avril kalo tile 15 san 2025 aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ Algérie ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ kabi mars kalo tile 31 san 2025 kɔnɔna na Algérie jamana ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka kɛlɛkɛminɛ min lajigi ni o kɛla ɲɔgɔn faamuyabaliya ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye an ka jamana marabolo caman ye olu bɔla ka u ka dusumakasi yira o hukumu de kɔnɔna na an bɛ taa Sikasokaw olu fɛ yen nɔ Kɛnɛdugu sibiridon avril kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na Sikaso sifinnakaw olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ka yira k'a fɔ Algérie waleya min ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ k'u u kɛlen don ka waleya in kɔ u ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ u b'an ka jamana ɲɛma u kɔ o tɛmɛnen kɔfɛ élevage ale kalanso kalandenw bɔla ka wulikajɔba kɛ ka communiqué ko o yɛrɛ kɔni bila u y'a yira k'a fɔ Algérie jamana bɔla ka waleya min ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ k'u u kɛlen don ka nin waleya in fɛnɛ kɔ k'u u bɛ foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaaw ma u ka wulikajɔ la u y'a yira k'a fɔ u ka kumaw kɔnɔna na k'u u bɛ an ka lakana tigilamaaw kɔ. Algérie ale ni Mali ka kunnafoniyaw kɔnɔna na ɲɛmaa min ni ale ka baara bɛnnen don jago ko kunkan ko ma ale ni usine ko kunkan ko ale bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ni jagokɛlaw ye ale ni kɛnyɛrɛ ye tigilamaaw ye ka sanga ni gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ Tɔnbɔkutu marabolo la Gawo Menaka fɔ ka taa se Kidali ma a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye balofɛnw ye ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye taji ye o yɛrɛ kɔni sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sugu kɔnɔna na o hukumu de la a bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ joona o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye chambre régionale ale ɲɛmaa ye El Hadji Firuni ale bɔla ka kumakanw ta a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ waati o waati ni mankan misɛnnin ni o yɛrɛ kɔni tɛmɛna ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ Mali Algérie la fɔ ka taa se Mali Mauritanie ma k'u b'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni to u ka fɛnw di Mali ma o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni k'u b'a yira k'a fɔ k'u bɛ frontière yɛrɛ fɛnɛ datugu ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛ ka wulikajɔ sigi sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin ko ninnu o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka sababuya kɛ a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye taji ye ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen don an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ min yɛrɛ kɔni ni a bɛ ka taa yɛrɛ sɔrɔ 400 500 ɲɔgɔn kɔ la a y'a yira k'a fɔ ni ko wulikajɔ ma kɛ sisan nɔ ko taji yɛrɛ kɔni sɔngɔ bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ fɔ 1000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la o de ye u ka nin ɲɔgɔn dalajɛ kunba yɛrɛ ye. Algérie ale ka lasigiden min bɛ an ka ba Maliba kɔnɔna na Kawel Recep a yirala k'a fɔ kunu ale bɔla Bamakɔ dafɛ kunu su nɛgɛ kanɲɛ 18 waati sanga 20 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛ ka a kunda Algérie jamana o yɛrɛ kɔni kan min na ni u y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɔla Air Côte d'Ivoire ale fɛ. Farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniyaw kɔnɔna na kunu tɛnɛndon avril kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na fɛn min ye an ka nɛgɛsobolaw ye ni an bɛ olu wele ko cycliste ni olu bɛ ɲɔgɔn da la a yirala k'a fɔ fɛn min ye binganiwale tigilamaaw ye olu bɔla ka binganiwale ta ka nin ma ko fɔta ninnu sɛgɛrɛ ɲɛna marabolo la Sikaso ale masurunya la nka kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ binganiwale in ko a yɛrɛ kɔni bɔla a ma fɛn min yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔndan ye ko halisa a yɛrɛ kɔni b'ala ka kɛ u ka fédération ale bɔla ka kunnafoniya di ka yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni kɛlen don ka lakana suguya bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa nin ko in a yɛrɛ kɔni ɲuman bɛ se ka tɛmɛ hɛrɛ la an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi. An bɛ taa Kucalakaw olu fɛ yen nɔ kunu tɛnɛndon avril kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min ye Kucala ale CMDT ko tasuma o yɛrɛ kɔni mɛnɛna u ka kɔɔri bali dɔ la min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u ka kɔɔri fan caman o yɛrɛ kɔni tala tasuma mɛnɛ fɛ u y'a yira k'a fɔ kun min yɛrɛ kɔni kɛla nin tasuma mɛnɛ ye u yɛrɛ kɔni ma se ka o dɔn. Ka sanga ni kabako ko ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye fɛ divers an bɛ segin ka na an ka faba kɔnɔna na an ka faba sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Ɲamakɔrɔ a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun in na kabako koba dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinnaka dɔ ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a fa ka muso filanan ka o yɛrɛ kɔni faga kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ni sifinnaka in ko a yɛrɛ kɔni kun tɛ u ka so tuguni ko a n'a ba o yɛrɛ kɔni kun talen no Sevare a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ fa ale ni ba olu yɛrɛ kɔni ka furu
tiɲɛnen kɔfɛ o hukumu de kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni sifinnakan ye ni ale bɛ wele ko Levier ne a segila ka na a somaw yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ Bamakɔ an ka faba kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni nalen kɔfɛ ko ɲɔgɔn faamuyabaliya o yɛrɛ kɔni dɔnni tɛmɛna ani a bamuso filanan olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ jiko ko kun kan ko ye fa ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni bani cini ye ni ale yɛrɛ kɔni kun taala a ka jita ko denkɛ in ka a yɛrɛ kɔni kun bɛ o jita k'a ko la ni o yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ni ale yɛrɛ bɔla k'a bugɔ k'a fɔ a ɲɛnɛ a yɛrɛ ka taa jita a yɛrɛ walasa a bɛ se k'a ko cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na o ɲɔgɔn faamuyabaliya o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to fɛn min yɛrɛ kɔni ni sifinnakan ye a yɛrɛ kɔni furukula a bani cini kɔrɔ don dɔ tilegan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a yɛrɛ kɔni bɔla ka a ba ka o yɛrɛ kɔni kan tigɛ min yɛrɛ kɔni kɛla dusumakaraba ye ni sigida maaw ma. Couche Apinaisa ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche Apinaisa a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fɛnɛ bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ couche Apinaisa n'i y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche Apinaisi ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche Apinaisi ye denmansaw a ye couche Apinaisi san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ Sotiba Sotel ko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58 couche Apinaisa denmansaw lafiya. Sojɔ kɛnbɛ kiri ni wɔ ye ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye n'a tɛ jɔ a jɔcogo la hami ni jɔrɔ banna aw la k'a sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama Jawando service ale kɔnɔna la ingénieur bɛ yen géomètre fɛnɛ bɛ yen nɔ k'a kalan kɛ k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila k'a baara kɛ Jawando service maaw don ingénieur b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service b'o kɛ i ka so jɔli daminɛ i ma se k'a ban Jawando service bɛ a tɔ laban i ye o ni banque saba bɛ partenariat la i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service ale fɛ gɛlɛya o banna tungarankew kan ala ni Jawando service ale sababuya hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando service ale to yen nɔ i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 Jawando service ka hakilina ye min ye denbaya kelen so kelen. Maaduru minnu ni olu yɛrɛ kɔni minɛna Kucala sira kan ni olu tun bɛ ka u kunda Kucala ka sibiri tɛmɛnen a yirala k'a fɔ maa minnu bɔla ka ni maaduru ninnu minɛ sa u yɛrɛ kɔni bɔla k'u labila avril kalo tile 13 san 2025 kɔnɔna na wa yira k'a fɔ ni maaduru ninnu u yɛrɛ kɔni sela u ka so k'a sɔrɔ foyi ma k'u la u ka kunnafoniyaw kɔnɔna na wa yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ma kɔlɔlɔ foyi sɔrɔ maa ninnu ka bɔnɛ foyi ma se u ma u ka minɛni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a yirala k'a fɔ halisa maa minɛ o yɛrɛ kɔni bala ka kɛ ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Burkina ale frontière la ka sanga ni seko ale ni dɔn ko kunkan ko ye sibiri don avril kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na su saba Sise ni ale Sulemani Sise denmuso ye a yirala k'a fɔ ale bɔla ka conférence de presse ba o yɛrɛ kɔni boloda ka sanga ni a ka projection min ni o kan ka kɛ avril kalo tile 19 san 2025 la sine banbeba ale kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 16 waati a y'a yira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɛ na ni projection kɛ kun min kama sa o de fɛn min yɛrɛ kɔni maa caman olu yɛrɛ kɔni hakilina ye gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ ni u bɔla u dagayɔrɔ la ka u kunda an ka ba Maliba kan ani ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin a fama Sulemani Sise ni o tɛ maa dogolen an ka ba Maliba kɔnɔna na ani fɛn min yɛrɛ kɔni Adama Namakɔrɔ fɔba ye ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin ni maa fila ninnu ma a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni projection ba o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ ni ala ye sibiri nata yira na avril kalo tile 19 san 2025 kɔnɔna na. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée Conakry Musa Dadisi Camara ni ale bɔla ka grâce présidentielle sɔrɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ ale yɔrɔ Mamadu Doumbouya a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni dogola ka bɔ Guinée Conakry ale dafɛ samedi don sibiri don su ka don kari la wa yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ye pankuru min ta sa o de Royal Air Maroc ye min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tagayɔrɔ jɔnjɔn o yɛrɛ kɔni kunnafoniyaw ma di wa yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni a ka pankuru o yɛrɛ kɔni kan ka escale o yɛrɛ kɔni kɛ kasanbila ka kunnafoniya minnu ni u yɛrɛ kɔni mɛn a tɔ sɛbɛntiya
Amita Algérie ayrala k'a fɔ Algérie ale yɛrɛ kɔni laɲinikɛ France ka lasigilen bɛ u ka jamana kɔnɔna na o maa 12 ɲɔgɔn kɔ olu bɛ se ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na cogoya min na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni France jamana ye a yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni labɛnnen don nin ko in yɛrɛ kɔni kama ko u yɛrɛ kɔni bɛ u ta juru sara Algérie la. Ni ne tun bɛ dasigi an ka bi kunnafoni na aw k'an bɛ sini ni Ala man ka jɔn an jɔn na.